Ambi Horonya TV lajeli kebaga bela jelenfo Mali kono ani Mali koka au bismillah au ka bamanaka kuna foni keneka kabembi alamusama safar kalo klifla samba kelen kemenani ani binani saba silamaya sanjatila homi bena alamusama septam kalo kle kononton samba fla muwa ani kelen Nabila Isa aleka bangeni sanjati okumu konnana au bismillah au ka bamanaka kuna foni keneka soni amina munu kono kuma nyefo au nyana bakuruba fola Conseil des ministres o kone la day anga jamana ministru bolo ube mi baraw sigi senka araba kaseka kuma choga mina ika baradaw ka ministri ika ministri sobe la halamina kaseka nyefolu kula wala sa kalaje nyetaga ani kosigi mi yoro mununa kaseka jabi jonjon soro ula choga mina o kone baraw sigi da senka ka ben kuno araba ma septam kalo klishigi samba fla muwa ani kele o de bina ke anga kuna funi yawla kuma boye amana munu soro ka farauka jamana kuna fone warawla ninga farajen fa wore ki barawka hambe ulu kono kuma nyefo au nyana au bismillah kokura au ka bamana kan kuna fone kenaka soni amina munun kono kuma wala au ye Teneshu la daye jamiatu ikmadini karamugo babolo Sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faru abe teneshu wajulu kenesigi teneshu nala ya yira aballo la felenya abi sigi ninga ala taala se aka joma o koni baro koni sigira senka bako jugro ni balonta entremba sanfe ka ben teneshu temenema mi se fe Sidina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ale koni kelenga kenesoro kuma dile ankara mugo bama faru kuma na kira Muhammad Mustafa kishi nema baye ale ka bonya ka ojuma masina yogo alebe otonyedo kana kangodu ode la bi fi naam bunumwe butiki bafo ko ale ka doni kienvenze ya Muhammadu Kola ko che ngoni for koloma fedo wadave bela so kaira madu ale ka doni bi dai sigatala fe wode do de ni mirila ko Muhammadu joni Allahu akbar for kolotiki do aka kusa dave be doni bi dai di me Muhammadu yere kienvenze ya adoni da ala de bi odo tora ala bulu o kana gwaila sa Mbalange no me bunye uti dogayaw na fara kira ka kusa fe be wa kira ka bunye dama do ala ya dama de ba do emi we dara la ni ba ko o te ka bunye wa o te ka korota wa o te ka kuna wole wa idambe chemina itukumbe chemingo ibike ka cheminga maka la botu o ka kusa damve be e ka kuma shulu yore jume mashulu to la fa faruku oni ogwane ilade Allahu akbar kanu mi mvora odete che tukungo mi mvora kirala odete che labatole mi mvora ko mi kira de labato odete che ode kama kira ka bonya bi gaila sigatala fe wuli baledo kenanga ngodo naam moro ijandonna kira ka bonya ukana gwaila na gwani la dore kuna koyara sigatala nya fiye wala da indaminana dama kroy ninde foko do bi fara kira ka bonya ka abada la mi miga ka fo ni voli imba ale here de bonye abi fo eminye alameli ni kanoni ni sojaye ani danaye abe here de bonye amele kofe awunye kira ka bonye ni ajoro hagado abi dofara kira bonye ni kira korota ka awunyoro obi dofara awuneka sigatala fa ba umundi lote Muhammadu ko kone obana peu ayala tampon waloka ka sinye aga kusa be mori sonawo odedo ibanawo odedo malaika so ode here biga sigatala fa afamuna abi famu ala ka akile nyumande amma amin Coulibaly
وكان آدم عليه السلام إذا أراد أن يغشى زوجته حواء عليها السلام أمرها أن تتطيب بالطيب والمسك والعنبر. تريما فهم من ينورو كينفنزي ليسا نعم أنفا آدم لا كرا نورو بلالا من أبنا تو آدم دي لوا لا أبنا فلين دي نعم muro cɛ sanumanw ani muso sanumanw fo ka taa se a yɛrɛ bangeni ma kana diɲɛ kɔnɔ siga t'a la fɛn kulubali tari ma faamu nin don o kumana nɔrɔ kɛnfɛnseyara adama na sisan ala fɛnɛ ye layidu minɛ a bolo sigi tɛmɛnen na n y'o fɔ a ye a ko adama nin nɔrɔ min filila nin kira laban nɔrɔ don a ka kusa an bolo danfɛn bɛɛ ye nka n b'a gɛlɛya i ma adama kana sɔn nin nɔrɔ in ka bila kɔso si la fo n'a kɛra kɔso sanumanw ye a kana bila cɛ si kɔso la min bɛ sanu adama nin nɔrɔ in kana bila denso si la min bɛ sanu muso minnu y'u yɛrɛ kɔlɔsi k'u yɛrɛ minɛ ni nɔrɔ in ka tɛmɛ olu de denzow fɛ adama y'o layidu minɛ ala bolo moro sigi tɛmɛnen na n y'o fɔ a ye o kumana nɔrɔ kɛnfɛnseyara sisan mana adama haminen don nɔrɔ in bɛna bɔ ale la ka bila den jumɛn na n'ale ka danaya bi dafa k'a ka layidu dafa ala ye kalifa min k'a ma ko a y'a bila yɔrɔ la o kumana adama yɛrɛ y'o hamiden doni ta sisan muru nɔrɔ in bɛna bɔ ale la ka bila den jumɛn na Allahu akbar o kumana ko an fa adama ka laada la ko a y'a kɛ sa a gɛrɛ o gɛrɛ an ba hawawu la a b'a fɔ ko hawawu k'a yɛrɛ saniya k'a kasa ja ni an bari ye ani misikiw an'o n'a boɲɔgɔnko letikolɔn kasa dumanw ani wusulan kasa dumanw munna ko ale bɛna kira laban nɔrɔ bila a denso la Allahu akbar فيقول لها الله عز وجل نو كرا كو آدم بافو نعم إني مودعك يا حواء النور حبيبي محمد صلى الله عليه وسلم آدم بيسرا الله نعم أبافو أنبا هواونينا akwai ka don ne bina kira laba noro de bla idin zola na'am ومخصك به دون الحور العين والنساء والله مني كرنغرني كرالبا نورو تالي min bonyongo medi alijine horo musuma Allahu akbar kulubali وإني مودعك أمانتي وأحدي وميثاقي تريما من بنيونغو مدي alijine horo musuma wa bonyongo medi musushima Allahu akbar tarima fa abe famu muroni kuma bai ane che nyana yiruka kodon maulaya wala amba fo ko muso bi ɲɔgɔn da ni den ɲɛnama sɔrɔli de. siga t'a la fɛn kulubali. wulibali don. kɛnɛkanko don. ko cɛ tɛ tɔgɔ sɔrɔ. ayi. f'i ka baaraba kɛ. Allahu akbar. muso yɛrɛ tɛ tɔgɔ sɔrɔ. naam. f'i ka den ɲɛnama wolo. siga t'a la bawo mun. nin ye bamanankan de ye nin tɛ kuranɛ ye dɛ. ayi. nin ti kɛra ka kuma ye dɛ. abada. nin ye kuma kɔrɔ ye. o don. muru min kun b'an fɛ yan. kulubali. kɛ kɔ silamɛya nalen ye. siga t'a la fewu. o tuma na o kuma kelen de filɛ an fa Adama fɛ. naam. a ye min fɔ an ba Hawawu ye. tiɲɛ. o tuma na n'a kun bɛ gɛrɛ an ba Hawawu la. wala. a b'a fɔ ko a k'a yɛrɛ saniya. k'a kasa ja. ka tila k'a fɔ a ye. naam. ne bɛna kira laban nɔrɔ de d'i ma. min n'o de kalifa i ma. kulubali. an ba Hawawu. kira laban nɔrɔ min tali e fɛ. naam. ala bɛna o ka bonyaba ye ka d'i ma. bonya min ni ala m'a bɔɲɔgɔnko di. kulubali. alijinɛ hɔrɔnmusow ma. bonya min ni ala m'a bɔɲɔgɔnko di. muso si ma. siga t'a la. diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. Allahu akbar. tarima fam. a bɛ fanbaw mun de. sabu. wala fam. kira laban nɔrɔ ni e y'o mara. tiɲɛ. ka den wolo kira laban nɔrɔ bɛ min na. o ye bonya de ye. alijinɛ hɔrɔnmusow. u n'u ka bonya. u m'o ɲɔgɔnna sɔrɔ fiyewu. siga t'a la fewu kulubali. wulibali don. kɛnɛkanko don. e ala. naam. muru ni yɔrɔ in b'an balakaw kɛrɛnkɛrɛn. siga t'a la fewu. muso muɲu i ka sabali. tiɲɛ don. ko to i cɛ ta la. a kunkilenna lajɛ. Allahu akbar. tari i na den ɲɛnama sɔrɔ. i bɛ kunnawolo ni min ye diɲɛ kɔnɔ yan. walahara i bɛ wasa ni min ye. wasa dan don kulubali.
Allahu akbar wa fura foyi t'a la dɛ ay farkula me moro sɔrɔ cogo foyi t'a la kono jeliya fo muso ye ka muɲu i ka sabali wala cɛ kungilenna lajɛli ko toli a ta la bɛnkɛra kan o de ye den ɲɛnama sɔrɔ sira ye muso fɛ siga t'a la fewu wulibali don wa ni den ɲɛnama sɔrɔli ye moro mɔnɛ bɔra i ɲɛnama na wa hali i salen mɔnɛ bɔra i su la siga t'a la nin ye tiɲɛ wulibali don kɛnɛkanko don nin ye tiɲɛ ye dɛ ne ɲɛna musow b'o dugawu kɛ u b'a dɔn kɛ kɔ bi ɲɛ wala ko Ala k'i sigi i kunsigi suma na siga t'a la moro kunsigi yɛrɛ ye bonya hakɛ joli ye kuma tɛ suma ka ye o la Allahu akbar kuma kɔrɔma de don tari ma faamu a b'i faamu n'i ka sɛgɛn ye ani ka muɲu ye ko toli cɛ ta la n'o sabati cogo ɲuman ye ko Ala bi den d'i ma min b'i ka sɛgɛn ku i la siga t'a la fɛn nin ye tiɲɛ ye i cɛ ka sirika bugɔ wala a ka kuma jugu fɔ a ka degun n'a ka tɔɔrɔ i ye ɲɛnigɛlɛ min kɛ a kunna moro kɛ den sɔrɔ min bɛ o mɔnɛ bɔ i la o de ye kunsigi sɔrɔ siga t'a la fɛn baw mun de muso a y'a janto nin na a ye farikolo lamɛn Ala a y'a janto nin kuma ninnu na jɛlɛya kuma don nin kuma ninnu fɔli man ca bilen man ca fɛn wa hali a mɛn kulola yɛrɛ man di kun sabu anw bilala kankun dɔ kan Allahu akbar min bi wele ko ne yɛrɛ dabali banna n yɛrɛ la o kanku an b'o de kan masiba dan do kulubali anw bi kanku min kɛ o kɔrɔ de ne yɛrɛ tɛ n yɛrɛ dɔn bilen kuma tɛ maa ma a kɛra masiba yɔrɔ ni maa min yɛrɛ dɔn i bɛ mun de dɔn o kɔfɛ o tɛ fɛn o foyi tɛ an b'o kanku de kan o don ni ye tɛnɛnsiw tɛmɛnen ye Seydina Sɛkumaru Seydou Kulubali a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya ba kɔ jikɔrɔ ni balontan tɛrɛnba la an bɛ dugawu de kɛ tɛnɛnsiw caman a bɛ masaramani bolo Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ conseil des ministres o kɔni laada ye an ka jamana ministres bolo u bɛ lajɛrɛ min sigi sen kan hali bi ka se ka kuma jamana lahalayaw kan ministeriso bɛɛ lajɛlen bɛ i yɛrɛya kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka dantigɛli kɛ i ka baaraw la hali bi lahalaya minnu bɛ e ka ministeriso kɔnɔna na i ka se k'o ɲɛfɔ walasa faamu bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na gɛlɛya minnu ye ani nɔgɔya minnu b'a kɔnɔ ka se k'olu dɔn a kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ an ka jamanakuntigi yɛrɛ bolo n'o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na o jama Sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la Ministiriw ka lajɛrɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun laada la tilenna ka bɛn araba septembre kalo tile 8 ma san 2021 o fɛnɛ bɛnna safar kalo tile gale ma san 1443 silamɛ san kalo filanan tile gale a bi o kɔni ko fɔ ni lajɛrɛ in yɛrɛ kɛra Kuluba jamana ɲɛma Kolonɛli Asimi Goyita ale ka ɲɛmaya kɔnɔna la babu senw sɛbɛkɔrɔ larawelen kɔfɛ sariya sen fila ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko minisiri bonda fila la olu kɔni baaraw la tilenna ka fara jɔda kalifaw fo ka taa se kunnafoniyaw kɔni ma minisiriso min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma projet de texte dɔ kɔni sigira sen kan min bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la a bolo dɔ bilara avril kalo tile 22 san 2020 Mali gouvernement ani Société internationale islamique de financement du commerce maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka se ka pétrole minɛn dɔw ka olu kɔni san ani u feereli ka ɲɛsin faso Mali jamana o kɔni ma projet de texte in bɛ tali kɛ bɛnkan sɛbɛn la bɛnkan sɛbɛn min ni an k'a ma ko accord de financement murabaha a bi o kɔni ko fɔ ni bɛnkan sɛbɛn min kɔni filɛ nin ye Société internationale islamique de financement du commerce u ye juru dɔ kɔni don faso Mali o kɔni na juru min ni a bi taa euro wari ale miliyɔn 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o bi bɛn sefa wari miliyari 19 ma miliyɔn 678 ani a kunkanfɛn ni musaka kofɔli min kɔni filɛ nin ye a bɛna kɛ ka pétrole minɛnw ka olu kɔni san u bɛ se feere faso Mali o kɔni kɔnɔna la ka ɲɛsin ji ani courant o koɲɛw olu kɔni cakɛ bonda koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma ni bɛnkan sɛbɛn min kɔni filɛ nin ye a bɛna kɛ sababu ye ka degunba minnu bɛ yen ka olu kɔni wuli ka bɔ yen degun minnu ni a bi don yeleko hukumu o kɔni kɔnɔna la minisiriso min ɲɛsin bɛ baara ko ɲuman ani hali bi jamanadenw cɛ sigi ka fɔ ba ma an k'a ma ko ministre
ministre du travail de la fonction publique ani Furuba Chaw abi o koni ko fo conseil des ministres koni talike projet de degré do koni na mimbi ato ma minu be ni olu be wele ko membre de la mission d'appui à la refondation de l'État olu ye mawye minu ka cha nyeshimbe jamana bi se sigi anokoro la chuga mina o baraw nyene boli koni ma o femi toro monyo do o ka se ka di olu koni ma ka maw hakilla jigi ka fo ni chake bunda koni sigira ni sharia semiye anko mako décret numéro 2021 0260 PMRM avril kalo kletan ani kononton san 2021 aka bara koniti foye foka sigi ministry kerefe ministry mi ni ale nyeshimbe refondation o konima ka jamana ka bla singlen konika ani chake bunda baw olu yelemalu olu konima ni nunun ka bara nunun koni kera abina ke sababu ye femi ye bara chama ka seka olu koni ke ina fo akainga ke chogoya minu konina conseil des ministres kelen fana senfɛ i b'a ye k'a fɔ ministre so caman bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni ye maa kuraw sɔrɔ u ka baarakɛ bondaw la n'a ma ɲa k'a fɔ maa gɛrɛw nara i b'a ye k'a fɔ maa dɔw olu fana kɔni bi taa an k'a ma ko nomination ministre so ɲɛsin bɛ an ka jamana kɔnɔna kow bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛbɔli ma i b'a ye k'a fɔ u ka cakɛ bonda kɔni na préfet caman olu kɔni sigira o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen conseillers ni o ye ladilibaw ye olu caman kɔni sigira min bɛ taa maa 10 ani caman o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na k'a daminɛ Bamako ka taa Kayi fo ka taa se marabolo laban o kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ préfet caman o kɔni sigira nin waati in na ministre so min ɲɛsin bɛ sigi k'a fɔ don da kelen fɛ bɛn ani bɔ da kelen fɛ ma o ka cakɛ bonda la secrétaire général yɛlɛmara k'o kɛ monsieur Sidi Kamara ye chargé de mission o kɛra Ibrahim Amadi Aba Sise ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ministre so min ɲɛsin bɛ an ka jamana taganikasegi ko ɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma o ka chef de cabinet o yɛlɛmara conseil de technique olu caman fana kɔni nara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ministre so min ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama kɔni ma i b'a ye k'a fɔ maa dɔ ye jɔda sɔrɔ an k'a ma ko monsieur Boubacar Biro Diallo a kɛra conseil des affaires étrangères ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ministre so min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ani musaka ko ɲɛnɛbɔli kɔni ma conseil de technique o sɔrɔla o yɔrɔ kofɔlen in na ani fɛn min ye DFM ale fɛnɛ maa ɲɛma kura o fana kɔni nara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ministre so min ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ji ani courant o koɲɛw kɔni ɲɛnɛbɔli kɔni ma cakɛ bonda kofɔlen in fana ye fɛn min ye maa kura kɔni sɔrɔ ministre so min ɲɛsin bɛ sifiw farikolo ɲɛnɛjɛ ani hali bi faso kanu donni na maaw dusukun na o ka koɲɛw kɔni ɲɛnɛbɔli kɔni ma yɛlɛma yɛlɛma dɔw fana kɔni kɛra ye ministre so min ɲɛsin bɛ hali bi fɛn min ye togodaw olu ka ɲɛtaa koɲɛw kɔni ɲɛnɛbɔli kɔni ma secrétaire général o kɔni yɛlɛmara o yɔrɔ kofɔlen fana kɔni na ministre so min ɲɛsin bɛ muso den ani denbaya ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma chargé de mission 2 o kɔni tara o yɔrɔ kofɔlen na ministre so min ɲɛsin bɛ dugukoloko duko ani hali bi sigida labɛn ani jamanadenw olu bɛ se siyɔrɔ sɔrɔ cogo min na o ka koɲɛw ɲɛnɛbɔli kɔni ma chargé de mission damadɔ o kɔni dira olu kɔni ma ministre so min ɲɛsin bɛ kunnafoniko ani subahana mansinko kɔni ɲɛnɛbɔli kɔni ma directeur général du complexe numérique Bamako o kɛra Ahmed Salif Kamara o kɔni ye kunnafoniko nasira kan coronavirus kunkanko kibaruya kɔni nara jateminɛw y'a jira k'a fɔ caman b'a la ka bɔ coronavirus bana gɛlɛya la anw ka jamana kɔnɔna la transition maaɲɛmaaba colonel Asimi Goïta a ye wele bila malidenw ma k'a fɔ an ka an janto sariyaw la cogo min an bɛ se ka an yɛrɛ ni lakana ani ka maa gɛrɛw ka olu ni ka o lakana an b'a ɲini Alahu subahanahu wa ta'ala fɛ faso Mali Ala ka a kolo suma. Alibi an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn septembre kalo tile 7 ma san 2021 Mali kiiritigɛlamɔgɔw olu kɔni ye a sɛbɛntiya k'a fɔ forçati mɔgɔw ka commandant ni o ye commissaire divisionnaire Umar Samake ale kɔni seginna kaso bon na a nɔ la ka sabu kɛ a kun bɔra kaso la ka bɛn jumandon ma ba polisilakaw ka kɛɲɛ ni olu ka wuli ka jɔw ye o juma sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman ka ɲɛ Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Kiri bina kunkan anw ka jamana kɔnɔna la tarata septembre kalo tile 7 san 2021
Mali kiiri tigilamaw kɔni ye sɛbɛntiya kɛ k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na Forsati maaw ka commandant ko a kɔni seginna ka taa kaso la commissaire divisionnaire Umar Samake a bi o kɔni kofɔ Umar Samake min ni a tun bɔra kiiri tigilamaw ka bolo kan juma tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni ba polisilakaw u ka révolte dɔ kɔni ye kasobonba o kɔni dakun kilenna kɔni na maaw bi bali min na tarata kunnafoniya dɔ kɔni bɔra ka bi an ko a ma ko communiqué procureur a bɛ sɛbɛntiya kɛ k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na wulikajɔ minnu ni ba polisilakaw kɔni ye o kɛ a tɛna foyi bɔ olu ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la sabu u jigi b'a kan k'a fɔ kiiri bɛna ka baaraw kɛ wa a tɛna maa bɔ maa la a bɛna cɛsiri kɛ ka ɲɛsin dossier ma dossier min ni an ko a ma ko les événements des 10, 11 et 12 juillet 2020 a bɛ tali kɛ koɲɛw la koɲɛ minnu maa minnu bɔnɛra u ni na juillet kalo san 2020 tile 11 ani 12 ka kɛɲɛ ni wulikajɔba dɔ ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrim Boubacar Keita ka fanga o kɔni juguya la procureur a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko bi ka nin kɛwale ta k'a ɲɛsin kiiri tigilamaw ma a b'i don jamana sariya o kɔni sɔsɔli o kɔni na jamanaden bɛɛ lajɛlen dun kan ka to sariya o de nɔfɛ procureur y'a yira k'a fɔ wulikajɔw bi to sen na wa kiiri tɛna kɛ maa damadɔ ko ye maa bɛ yen nɔ k'a fɔ ni i sen yera kura i bɛ minɛ ka taa i jɔ kiiri tigilamaw ɲɛfɛ ka se k'i ka kiiri baaraw kɔni boloda ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Forsati commandant Umar Samake tɛnɛn septembre kalo tile 6 a yɛrɛ de taara kan 1 na gendarmerie kan 1 a bɛ o kofɔ sigikafɔbaw kɛlen kɔfɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ lakanama ani ba polisilakaw ka lafasali tɔn olu ni ɲɔgɔn cɛ commissaire divisionnaire polisiw tɔgɔ la Umar Samake ni Forsati o maa ɲɛmaaba don Forsati yɛrɛ ye force spéciale antiterroriste a bi o kɔni kofɔ kulu min sigilen don ba polisilakaw ka yɔrɔ la ni a ɲɛsin bɛ banbaci wale tigilamaw olu kɔni jasoli o kɔni ma o maa ɲɛmaaba min filɛ mandat de dépôt de dara o kan juma septembre kalo tile 3 sɔgɔmada fa waatiw kɔni fɛ ka kɛɲɛ ni affaire de tuerie 10, 11, 12 juillet 2020 nisɔngoya taama ba min kɛra Bamako a kɛra sababu ye ka taamaden maa 14 ka olu bɔnɛ u ni na denmisɛn tun ye maa 2 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ye ni maa kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a minɛlen ka don kaso la lɛrɛ damadɔ a tun bilara nka bi kiiri tigilamaw kɔni y'a yira k'a fɔ a seginna ka taa kasobon kelen o kɔni kɔnɔna la a bi kan maaw ka bolo kan sanni kiiri waatiw olu kɔni cɛ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka bɛn ni kelenya sabati an faso Maliba kɔnɔna na o bɔlen kɔ an bɛ alɔdeniya k'a fɔ États-Unis jamana ale kɔni kɛlen bɛ ka baara ɲɔgɔnya tigɛ ani an faso Mali ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni jɔlen don a bɛ waati bɔ hali u ka finitigilakaw fana ka baara jɔra u ni an faso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲini ka dɔgɔkun dama bɔ min kɛlen bɛ gɛlɛya bi États-Unis jamana ani an faso Mali ni ɲɔgɔn cɛ min fana kɛra sababu ye an ka camancɛ fanga jamanakuntigi n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale fana bannen bɛ ka États-Unis jamana ale ka lasigiden bisimila min kɛlen don gɛlɛyaba bi Mali ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ o jama sinayogo hali bi ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bi a kalama cogoya min na Uncle Sam ka jamana ni o ye lamɛrikɛn jamana ye olu kɔni kɛn bɛ ka faso Mali dulon ni waati in kɔni na baara ɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la an ko min ma ko diplomasi n'i y'a ta k'a lajɛ lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni kɛn bɛ k'u senbɔ baara bɛɛ la faso Mali u ni olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bi dɔgɔkun damadɔ bɔ an bɛ waati min na i ko bi waati la tɛmɛ fanga ɲɛma ni o ye Assimi Goïta ye a fɛnɛ kɛn bɛ bi ka i ban petu kabini coup d'état kɛra ani kabini a sɛbɛntiyala k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛmaa ye ka lamɛrikɛnw ka lasigiden ka o kɔni bisimila anw ka jamana o kɔni kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni lamɛrikɛnw ka lasigiden o ka ɲinini ye kuma caman k'a fɔ a bi fɛ ka Colonel Assimi Goïta kɔni ye i b'a ye k'a fɔ a waati bɛɛ lajɛlen
a b'a ci ka taa minisiri fɛ yen nɔ minisiri min ɲɛsin bɛ anw ka jamana ani jamana gɛrɛw cɛ taama ma ni o ye monsieur Abdoulaye Diop ale kɔni ye an bɛ waati min na i ko bi o de kɛn bɛ ka lamɛrikɛnw ka u kɔni dusu funu kosɛbɛ kosɛbɛ lamɛrikɛnw ka maaba dɔ yɛrɛ bɔra anw ka jamana kɔnɔna la waati laban ninnu na o gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ kabini a bɛ jigin pankurujigiso la a ka protocole ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan cogo min ani colonel Asimi Goita bi se ɲɔgɔn ye cogoya min na nka o ɲɔgɔn ye in fɛnɛ kɔni ma se ka sabati a selen Bamakɔ ya waati min na u y'a kun munumunu ka taa n'a ye Abdoulaye Diop fɛ yen o min ɲɛsin bɛ anw ka jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma tuguni o de ye bisimilali kɛ an bɛ waati min na i ko bi o nisɔngoyalenba o fana kɔni seginna nin waati in na ka taa lamɛrikɛn jamana kɔni kɔnɔna la bi faso Mali a kɔni bi gɛlɛya kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ depuis nin ko in fana kɔni kɛra lamɛrikɛn jamana ani Mali jamana ka jɛnkɛn bɛ pɔti kolonba ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a man di colonel Asimi Goita kalikan foyi tɛ ale min na ko fo ka Mali segin a nɔkɔrɔ minɛ o kɔni kɔnɔna la nin waati in fana la CEDEAO maaw olu kɛn bɛ ka laɲini belebele ka o kɛ faso Mali fɛ k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ ka sigi sen kan cogo min kalafili baaraw bi se kɛ waati kofɔlen o kɔnɔna la ka kɛɲɛ kɛ ni Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ Goodluck Jonathan ka bɔli ye anw ka jamana kɔnɔna la u ye min ɲini furancɛla fanga maa ɲɛmaaw fɛ o de ye kalafili ka kɛ i n'a fɔ u y'a layidu di cogoya min na nin bɛɛ gɛlɛyaw ye bi minnu kɛn bɛ ka jamana faamaw ka u kamana gan kosɛbɛ kosɛbɛ malidenw fɛnɛ bɔn bɛ k'a yira k'a fɔ furancɛla fanga ka mɔnɔ bɔ cogo min baara minnu daminɛra lakana binna kun kan kiiri binna kun kan ani malidenw yɛrɛ bi se lafiya cogoya min na o baaraw bi se u dan na cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka Maliba in kolo suma o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma Sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma safari kalo tile 2 san 1443 silamɛya san jati hukumu kɔnɔna na o kelen bɛnna bi alamisa ma septembre kalo tile 9 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati hukumu kɔnɔna na ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ Afghanistan jamana kɔnɔna la an bi waati min na i ko bi busan misɛn ani bere o de bala ka kɛ ka musow kɔni laburuja Afghanistan kaw fɛ yen a bɛ tali kɛ musow la minnu kɔni y'a yira k'u ka nisɔngoya yira talibanw na ni o ye Afghanistan marabaa kura olu kɔni ye muso ninnu tun bɛ se maa hakɛ dɔ kɔni ma minnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka tule k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini ka bɔ talibanw bolo sabu gouvernement min kɔni yira la a kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra cɛw ye o de ma bɛn an balakaw kɔni ma nka n'i y'a kuma lasela ka kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ talibanw tɔgɔ la a b'a yira k'a fɔ ko kabinew ni o ye gouvernement maa tɔw ye ko olu kɔni ma ban fɔlɔ nka fɛn min ye pɔsi girimanbaw ye olu de yiralen don nin waati in kɔni na wa fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bi se i yɛrɛ ye nin gouvernement kura in kɔni kɔnɔna la a ɲininkalen a y'a yira k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen fura sɔrɔla olu bɛɛ lajɛlen na ka ban nka gɛlɛya belebele tɔ minnu bɛ yen o bɛ tali kɛ lakanako la fɛɛrɛw de ka ɲi ka sigi sen kan nin waati in na cogo min ka olu kɔni wuli ka bɔ yen kabini nin gouvernement in kɔni ma kɛ i n'a fɔ bɛɛ b'a fɛ cogoya min na l'américain ka secrétaire d'État Anthony Blinken ale kɔni y'a ka nisɔngoya yira ka ban ka ɲɛsin talibanw olu kɔni ma o cogo kelen fana kɔni don diɲɛ seleke 4 tɔnba Nations Unies maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ talibanw ko u jilaja u ye layidu minnu di k'a fɔ musow ka hakɛw tɛna laburuja u ka u janto o hakɛ kofɔlen ninnu kɔni na talibanw kɔni y'a yira k'a fɔ musow ka hakɛ jambina to a la kosɛbɛ kosɛbɛ nka silamɛya sariya o kɔni kɔnɔna la u bɛ min ɲini an balakaw fɛ u ka u yɛrɛ to silamɛya sariya kɔnɔna la o de ye talibanw ka laɲini ye an bɛ waati min na i ko bi. Audio
Ethiopie jamana kɔnɔna la TPLF maaw ni olu kɔni tɔgɔ fɔra ni waati na a bi maaw hakili lajigin maaw la minnu kɛn bɛ ka banbaciya farita ka da u yɛrɛ ka Tigre marabolo o kɔni kɔnɔna la ni u kɛn bɛ k'u kuwada bi Ethiopie kɛlɛkɛcɛbaw minnu kɛn bɛ k'u nin di cogo min Ethiopie jamana bɛ lakana olu kɔni kuwa la ni maa kofɔlen minnu kɔni filɛ nin ye kɛnɛya tigilamaw y'a yira k'a fɔ u ye maa 125 kɔni faga Sena dugu la Sena dugu min ni a bɛ Amara marabolo o kɔni fɛ an bi waati min na iko bi ka kɛɲɛ ni waati in kɔni ye gɛlɛyaba o bɛ Ethiopie kaw kɔni fɛ Ethiopie jamana bi kɛlɛ la kabini novembre kalo san 2020 u ka marabolo dɔ nɔfɛ ni o ye Tigre marabolo ye Tigre marabolo min ni rebelle kulu dɔw kɛn bɛ ka taa u dai k'a fɔ olu yɛrɛ de bɛ ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini an k'u ma ko TPLF maaw u kɛn bɛ k'u kuwada Ethiopie kɛlɛkɛcɛw kuwa la kabini waati jan o kɔni kɔnɔna la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ TPLF maa ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ min bɔlen filɛ k'a fɔ nin ye galonfin don olu kɔni ma nin ko in kɔni kɛ an bi waati min na iko bi kɛnɛya tigilamaa dɔ bɛ yen an ko min ma ko Mulugeta Melesa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ ɲɛ de ye nin su ninnu ye. La Guinée Conakry jamana kɔnɔna la Abdoulaye Ba ale ye fanga sɛnɛmatɔ maaba dɔ ye kabini san 2020 jamana ɲɛmaa sigilen kɔfɛ fanga la nin cɛ kofɔlen kɔni tala a yɛrɛ sɔrɔ kogobolo 4 ni ɲɔgɔn cɛ Guinée Conakry ale kasobonba dɔ kɔni kɔnɔna la ale kɔni kana bilara ka fara maa 80 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kan maa minnu ye fanga jaso La Guinée kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen don nin waati in kɔni na fanga sɛnɛmatɔ maa caman u b'a la k'u ka denbayaw kɔni nasɔrɔ Abdoulaye Ba yɛrɛ kunbɛnna ni bonya ani karama ye do waati min na a bi don a ka du o kɔni kɔnɔna la a nɔfɛmaw olu kɔni fɛ Abdoulaye Ba ka fara maa caman kan olu kɔni bilalen kɔni filɛ nin ye maa minnu ye fanga jaso u ye layidu di k'a fɔ sigi k'a fɔ ba dɔ bɛna boloda cogo min ka se ka gouvernement dɔ sigi sen kan bɛɛ lajɛlen bɛna i yɛrɛ ye gouvernement min kɔni kɔnɔna la maaw bi bali min na araba septembre kalo tile 8 farafina tile bifɛ bolow ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO u ye La Guinée jamana kɔni glo ka bɔ u ka cakɛbonda bɛɛ lajɛlen kɔni na nin gloni bɛ don okumu min kɔnɔna la o de ye fanga jaso min kɛra ka Alpha Condé ka fanga kɔni dabi dimanche tɛmɛnen ta i b'a ye k'a fɔ nin jamana ɲɛmaa 15 minnu kɔni filɛ nin ye bi u kɔni y'a wajibiya sariya o ka labato La Guinée Conakry jamana o kɔni kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sɔrɔ sanction ni o ye ɲankiw ye o foyi kɔni ma da La Guinée Conakry kɔni kan an bi waati min na iko bi i n'a fɔ min kɛra Mali la san 2020 o ta okumu kɔnɔna la ka maaw hakili lajigi k'a fɔ farafina tilebifɛ bolow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn dɔ bɛ an ko min ma Union monétaire de la CEDEAO o bɛ tali kɛ musakako kɔni sen kan La Guinée Conakry kɔni tɛ a yɛrɛ ye o kɔnɔna la dɔw y'a yira k'a fɔ CEDEAO ka nin ɲangi min kɔni filɛ nin ye a tɛna foyi bɔ La Guinée Conakry jamana ka ɲɛtaw kɔni na colonel Mamadi Doumbouya La Guinée Conakry cɛba a y'a yira k'a fɔ nafa bɛ min na olu kɔni bolo bi o de ye militaires ni o ye finitigiw ye olu ka u jɔyɔrɔ la ka La Guinée Conakry jamanadenw kɔni ka lafiya kɛ u ka kuntilennakow ye. Nanzarala keleya tɔnba Union Européenne maaw y'a yira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a ɲɛsin Libi jamana ma cogo min kalafili baaraw bi se kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na kalafili baara minnu bilalen don ka san laban nata waatiw ka olu kɔni makɔnɔ nin kɔrɔfɔ in kɔni bɔra ka bi Tripolikaw fɛ yen araba septembre kalo tile 8 ni nanzarala jɛkuluba Union Européenne ka ciden ye u ka jamana kɔnɔna la Joseph Borrell
ale de ni korofo en koni boka bi aya yira ka fo nazarala jekuluba Union Européenne ka demembe ni wati na Libi jamana ye chugomi kalafili baraw bisike ina fo akainga ke chugamina aya yira ula benendo ina fo akainga ke chugomina sigi ka fo bamunun kainga ke onu bela jelen bisike chugami koni na Bruxelles ni ofora abitalike nazarala jekuluba Union Européenne koni na ubena Libi jamana deme lakana kota fanfela o koni na depeni Mohamed Karafi ale ka fanga dafirila gelea ba o koni tu Libi jamana soro ngaka kenye keni benga sebe do bolono blaliye octobre kalo san 2020 mene koni na Libi manyema ba o koni ni nyanche ni anyema ya ere tume oni bolo san 2021 laban gouvernement do koni sigira 5 ans bela jelembe iyere yemi konnala o de bina kalafili nunu na benka be décembre kalo kile muga ani nani o natain koni ma wulika joni chesiri baw olu de kanga keni wati na Libi kaufe chugomina nazarla jekuluba Union Européenne ngania mbisi sabati na ya soro fengere fanati akofe o Libi ka dindo ka lanyini koni nye Ambalma TV horanya la jaba ko ne de be dansigi ke bi an wa bamanakan kuna funina ambe do ke an faso mali alaka mali bayin kulusuma kamadun da kelen fe ku bo da kelen fe be ani kelen ani basigi ni ko to nyongata nyongolame alaka usabati mali bayin konnana alaka alaka na sabati mali fanta ani nani bela jelena alako kanya ka ala bunya kama kira bunya kama soli ala rasuli o bolen ko ambe do ke anyere karamo go bayno e sidina Sheikh Maru Seydou Global El Farouye silame fitne yele silame de ujiga bi dukulo sanfe ambe do ka eshi jani kene ya laban ko nyuma hobe masara mani bolo ala ko di anaka dema ya bela jelema halaka mo bola mi bina jorota dine labarali okumu konana halibi kuna funi kunche okumala ambe olornya ka fo bela jelenki ga labon sabati nala sanama mauludu jamiatu ikmaldin tondon ninga farawu yere karamo baka no esidina Sheikh Maru Seydou Global El Farouye o keleme ga laben belebele bawu sabati wajulu keno bina sigala mi sefe o keleme ka wele bladien alislama nyuma bela jelema malikono ani maliko ko ani moldu sira amsega jeka anyana ma nyongo fe chogamina halibi ambe do de ke moldu don alaka odo nene aw bela jelenga segala ajurum ya fana bunyana daraja na krota alaka no ya on bela jele kira Muhammadu bunya kama soli ala rasuli odo fana be dansige ke bi an ga bamana kan kuna funina ka bembi alamsa ma sofar kalo kile flasa bagelen ke menani ani binani saba kira kishine mabama alega hijira sanjatila o kelembe na bi alamsa ma septembre kalo kile kononton san bafla mwa ani kele nabila isa aleka bangeni sanjatila au kambe je wati were ni masara manika je